jeli fo balimaw an ka bi journal tɛ mɔgɔ wɛrɛ kan an ka bi journal bɛɛ Musa Timini bilen Musa Timini bandenikɛla wanɛ Mali bɛɛ Musa Timini ɲɔgɔnna bandenikɛla tɛ yen Mali bɛɛ i bɛ Mali daminɛ a kun ka daminɛ Kayi fo Kidali Mali kun fa kun Musa Timini bɛ se bandeni na ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan balimaw n'i ye concours kɛ ko bandeni concours Musa Timini bɛ mention sɔrɔ excellent mention excellent bandeni na an n'o Musa Timini de bɛ ɲɔgɔn na bi an kan bɛ Musa Timini min fana ma assemblée premier vice président Musa Timini an kan b'o Musa Timini kelen de ma hakili la kunu maliyɛnw mɔgɔ minnu ye Yeli Madiga émission lajɛ Musa Timini kun ye invité ye kunu a ye kuma caman fɔ Musa Timini dɔgɔnɔ bɛ kɛ jeli ye yɔrɔ min na i bana in da ma deli ka ye fɔlɔ parce que bɛɛ kelen don i bɛ k'a ka jeli ye sisan bɛɛ kelen don jo bɛɛ ka jeli ye n'i ma jeliya kɛ e tɛ bɔ i bɛ bɔ i place la n'i ma jeliya k'a nɔfɛ hali n'a ye nkalon tigɛ ka tugu a ko nkalon kan hali n'i m'o kɛ e ka ɲinifɛnw tɛ sɔrɔ n'a jara fasokɔnɔdenw yɛrɛ kana lafiya kɔngɔ ka fasokɔnɔden bɛɛ faga mais e kelen posi kɔnɔna o ka fa o de ka bɛɛ don bi nkalon tigɛ la ka tugu fanga ko nkalon kan Musa Timini ye kuma minnu fɔ balimaw a y'a lamɛn dɛ Musa Timini taar'i sigi ka constitution kura in ka taa mabalima o kuma minnu b'a kɔnɔ k'a bɛ jamana kɔnɔdenw lafiya bi a b'u lafiya sini k'a mabalima ko constitution ye ko vraiment k'a bɛ wusa jamana kɔnɔdenw ma k'a bɛ na ni hɛrɛ caman ye k'an bɛ siran ko ɲɛ ko a ka ca Ala fɛ ko an bɛ kisi a caman ma Musa Timini t'o kuma la dɔrɔn k'i pan i kɔrɔ tuguni ko wayi ko an ko article 118 min bɛ Mali constitution kɔnɔ ko o de violé la ko non ko ma violé ko parce que k'an bɛ k'a fɔ ko fɛn minnu ye attaque ye ko attaque terroriste bɛ attaque fitini minnu kɛ Mali la yan k'olu tɛ fɔ a tɛ fɔ olu ma ko attaque k'o tɛ koba ye donc ko référendum k'an bɛ se ka taa la k'a tɛ kɛ Mali dɔrɔn na yan k'a bɛ kɛ Faransi a bɛ kɛ Amérique Musa Timini pour ton information n bɛ min fɔ i ɲɛna DEF banna sisan il y a quelques jours Mali la yan denmisɛnninw ka DEF 9e année o kɛra ka région bɛɛ la a kɛra Kidali ya Moti mara dugu caman bɛ yen est-ce que DEF kɛra yen balimaw bagi fana daminɛna sɔgɔmada in na bagi tɛ ka kɛ Mali territoire bɛɛ sanfɛ bagi tɛ ka kɛ Mali territoire bɛɛ sanfɛ Musa Timini n'i bɛ kuma i bɛ kuma ni hakili de n t'a dɔn i bɛ kuma kun i falen de kun don wisigi la wa c'est-à-dire que i fa ɲɔgulɔ la ka n'i sigi kun émission na wa ne t'a dɔn min kun bi kɔnɔ mais n'i bɛna faso kɔnɔ kumaw fɔ i b'i cogo dɔn i ka wisigi ko i b'a to fɔlɔ n'i taara faso kɔnɔ kuma la i bɛ t'i fa i ka tigɛna cori ninnu na ou bien i bɛ t'i fa i ka walu ninnu na ani ka caman ninnu i bɛ t'i fa olu la mais ni faso jɔko kuma bɛ yen wagati min na i b'a kɛ Ala kama i bɛna i hakili kan i y'a faamuya i bɛna i hakili kan Musa Timini ko n'i bɛna faso kɔnɔ kuma in ni constitution ko kuma jamana kunko kuma n'i b'i da don a kuma la k'i ka n'i fa wisigi la i ka n'i fa walu ninnu n'i ka n'i fa tigɛna cori la Musa Timini Marisa Madu ko de f'i ɲɛna i n'i ka bandini n'i ka beseta o tɛ nin ko in latigɛ bandini ni beseta tɛ nin ko in latigɛ tiɲɛ de bɛ fɔ nin ko in na jamana kɔnɔdenw ye baara bɛ kɛ Musa Timini ko wayi ko attaque terroriste bɛ kɛ Faransi ko donc ko Mali ta tɛ koba ye k'a bɛ kɛ diɲɛ dugu bɛɛ la n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna DEF kɛra Mali la yan a ma kɛ Bamakɔ fan a ma kɛ Mali fan bɛɛ bagi daminɛna bi sɔgɔmada in na bagi tɛ ka kɛ Mali territoire bɛɛ sanfɛ maliyɛnw e ko terroriste bɛ taa Faransi u b'a don ta u b'a bɔ ta Faransi président tɛ se ka si Faransi région bɛɛ la maliyɛnw an ka ɲɔgɔn ɲininka ne b'aw ɲininka kelen examen jumɛn dira ka kɛ Faransi dugukolo sanfɛ fɔlɔ k'a ma kɛ région dɔ la fii la Faransi sɔrɔsi bɛ se ka taa Faransi région bɛɛ la a cercle bɛɛ kɔnɔ Musa Timini jo bɛrɛ bɛ se ka taa Kidali yan abada a tɛ se Musa Timini est-ce que IBK bɛ se ka taa Kidali e yɛrɛ Musa Timini min b'i sigi k'i fa wisigi la ka n'i sigi e Musa Timini e bɛ se ka taa Kidali wa Mali sɔrɔsi bɛ Kidali wa Mali administration bɛ Kidali wa Musa Timini i bɛ ɲininka Musa Timini nin kuma in n'a hakili la nin kan in bɛɛ da kɔnɔ fɔ e Musa Timini e faso de ye Mopti ye e faso de ye Mopti ye e faso yɛrɛ Mopti cercle fila dɔrɔn de bɛ yen min ye Mali ta ye cercle fila Sevare ani a tɔgɔ di Kɛnɛko e tɛ se ka taa fan si a bɛ kɛ ka dugulamɔgɔ jumɛn na ko bɛ ba tigɛ n'i ye ba tigɛ Amadu Kufa b'i tigɛ jɔn de bɛ ka dugu la e yɛrɛ faso kɔnɔ Mopti e bɛ se ka ba tigɛ wa e fasolamɔgɔw bɛ se ka ba tigɛ wa
parce que ni mɔgɔ min dalen don a yɛrɛ la mo tɛ dugukolo sanfɛ Musa Timini badenikɛla aw ka dugu la ni mɔgɔ min dalen don a yɛrɛ la k'o ye cɛ ou bien o ye muso ye ba tigɛ dɔrɔn Musa a tɔgɔ di Amadu Kufa ma fila fɔ mɔgɔ ye o Amadu Kufa ko de dɔrɔn k'i ka ba tigɛ dɔrɔn i ka don ale ka dusukiti kɔnɔ ko n'i donna ka dusukiti kɔnɔ a b'i bila su bila yɔrɔ ala sago aw sago ɔ ɲɛma sɔrɔ nin si la Musa Timini de sigilen bɛ Manamana ka fɔ la maliyɛnw ɲɛkɔrɔ ko parce que k'ale kɛra RPM den dɔ ye bi ko dibara de bɔlen don c'est à dire ka bɔ kurubo la ka rapport branché u kulo la ka branché u ɲɛw la ka tila ka branché u da la c'est à dire ko n'i ma tugu i bɛ ka kɔ ni nkalon in kan dɔrɔn k'i bɛ bɔ i place la Musa Timini tɛ bɔ ka maliyɛnw jaabi o la n'a sɔrɔ examen dɔ de la kɛ Faransi ko Faransi k'a ma kɛ Faransi territoire bɛɛ kan bɔ dɔrɔn i k'o fɔ maliyɛnw ɲɛna Musa Timini bɔ dɔrɔn i k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko Faransi président ko nin ye région dɔ de ye Faransi dugukolo sanfɛ ko mais Faransi président tɛ se ka taa région min na e ka bɔ i k'o fɔ maliyɛnw ye Musa Timini bɔ i k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko Faransi surasi ko dugu dɔ bɛ Faransi dugukolo sanfɛ ko Faransi surasiw tɛ se ka kɛ dugu min na Musa Timini ko an bɛɛ ye mɔgɔlankolon ko mɔgɔ mɔgɔ bɔra marche kɛ o don na samedi don k'a bɛɛ ye mɔgɔlankolon k'a bɛɛ ye mɔgɔlankolon de ye k'a bɛɛ ye faso jugu Musa Timini bɛɛ min f'i ɲɛna fasoden jugu ye aw de fɔlɔfɔlɔ ye n'i bɛ jamana in jugu fɔlɔfɔlɔ ɲini aw de don balimaw fasoden jugu ye jɔn de ye mɔgɔ min bɛ Facebook tigɛ a ka jamana kɔnɔdenw na o ye fasoden jugu dɔ ye faso wari mɔgɔ min b'a ta k'a dun k'a kɛ sunguruba tana ye k'a kɛ gulɔmina ye fantanw bɛ kɔngɔ la o ye fasoden jugu dɔ ye ka bɔ maliyɛnw anw de bɔra ko révision constitutionnelle min bɛ ka kɛ ko fɛn dɔw b'a kɔnɔ k'o tɛ jamana kɔnɔdenw arranger an tɛ yan mɔgɔ ko la an bɛ yan jamana kɔnɔden bɛɛ de ka lafiya kama a fɔra aw ɲɛna k'a fɔ aw ɲɛna ko ni fɛn dɔ taara k'a d'i ma ni kɔnɔ ka ca ni ɲuman ye o bɛ ma wa campagne tɛmɛna an ɲɛna yan Facebook tigɛra i bɛɛ ka campagne kɛra maliyɛn bɛɛ ɲɛna est-ce que Facebook tigɛra a information tun tɛ passer Facebook sanfɛ yan ko maga kana kɛ constitution na le fait que majorité de ko non ko maga tɛ kɛ constitution na Facebook tigɛ kun y'o ye o tɛ fasoden juguya dɔ ye bɛɛ jɛ nafolo fantanw ka wari an ka impôt n'an ka taxe k'o ta k'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ ka faso wari suɲɛ k'a dun o de ye fasoden jugu ye jamana min kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye journalistes minɛ ka t'u don kaso la ka dɔw minɛ k'u privé k'u kana kuma a ye Arasibati minɛ yan ka taa datugu kaso la k'a kana kuma radio so la o kɛra wa o ma kɛ maliyɛn bɛɛ kɛnɛ yan ko parce que k'a bɛ ka aw jogojuguw fɔ o de ye fasoden juguya ye an bɛ ka n ka fasoden juguya de kɛwaleya ta ta ka jamana kɔnɔdenw labɔ a kalama ko dɔ kɛra kunfinya la ko dɔ kɛra sunɔgɔ la Musa Timini je pense que i delila ka Marcel Madou ko mɛn mais ma deli ka s'i ma a bɛ tile k'a fɔ aw ɲɛna yan ko ni cɛ o cɛ b'i tɔgɔ mɛn Marcel Madou da kɔnɔ a bila i kunna ko turu de ma s'i ma sinon n'i ye tiɲɛnikɛla ye jamana in kɔnɔ yan Marcel Madou t'i to yen n bɛ don i nun kɔnɔ ka taa n da fo i zɛmɛ ni n ka kɛlɛkɛdenw Marcel n'a ka général cɛman n'a musoman diɲɛ fan o fan maliyɛnw n bɛ ka Musa Timini min fɔ aw ye n bɛna Musa Timini yɛrɛ k'a daminɛ a sunkɔrɔ la k'a daminɛ sanfɛ fo dugu ma n bɛna n da don a caman na balimaw a bɛ vidéo in partager pour que Musa Timini kalani a ka vidéo in a k'a mɛn Musa Timini kalani Musa Badeni kalani Musa Bleder concours Mali kun fa kun blé concours n'i y'a kɛ ni Musa Timini cɛ a bɛ kɛ premier a bɛ mention sɔrɔ Musa Timini kalani Musa Timini kalani le premier vice-président de l'Assemblée nationale Allahu Akbar Musa Timini ninnu man ka k'an dɔrɔgutala dɔw ka chef de gré dɔrɔgutalaw ka chef de gré ni Mali la ka Maliya tɛ i bɛ ka mɔgɔw ɲɛdon mɔgɔ la jamana in kɔnɔ mais an fana tɛna sigi tuguni k'a lajɛ Musa Timini kalani badenikɛla wanɛ Mali bɛɛ Mali kun fa kun denmisɛnnin tɛ mɔgɔkɔrɔba tɛ cɛ ani muso mɔgɔ bɛ se badeni na ka tɛmɛ Musa Timini kan a tɛ yen donc Musa Timini kalani ni mɔgɔw t'a dɔn n b'a fɔ aw ɲɛna Musa Timini kalani a ba de tɔgɔ ko Asan Ture a fa tun ye lakɔli maître ye Sevare u b'a fɔ école min ma ko Bukari Wɔlɔgɛmu Musa Timini kalani fa tun y'o ye n balimaw Musa Timini kalani nana yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan lakɔliko sira fɛ a taara yɛrɛ sɔrɔ AM na maliyɛnw AM ko ma diya AM ko ma diya Musa Timini kalani taara AM na maliyɛnw ka taa kɛ c'est à dire que warani kun tigɛbali AM na ja Musa Timini kalani Musa badenikɛla ka c'est à dire que a baaraw kun sirilen don c'est à dire que écoledenw ka parking wari 100 Musa Timini boursiers ka écoledenw ka boursu 100 min bɛ tigɛ o fana la Musa Timini balo sirilen kun don o fana la ani écoledenw siyɔrɔ dortoir maliyɛnw Musa Timini kun bɛ 100 sɔrɔ o fana la Musa Timini ko
ko ale na kun tɛ kalan ɲɛ ko ni wari bɛ sɔrɔ ka ban k'ale tɛ kalan kɛ tuguni ka ɲinɛ kalan yɛrɛ kɔ pewu a ye mɔni bon ko jɛ Musa Timini tɛ kalan kɛ tuguni fo beseta ani kɛlɛ ani bandini u ye Musa Timini bɛɛ ko c'est à dire que ko fasi tɛ bandini kɛ yɔrɔ bandini kalan yɔrɔ tɛ ko bandini kɛ yɔrɔ tɛ ko Musa Timini bɛ ka taa denmisɛnninw dege bandini la o le k'u taa kalan kɛ k'a bɛ ka taa bɛɛ dege bandini la k'a tɛ fɛn dɔn fana k'a ma ŋɔni sɔrɔ u y'a gɛn k'a gɛn Musa Timini gɛntɔ fɔlɔ u ko Musa Timini ko nin y'i gɛn tɛ ko ni delili kɛra ko b'a tɔ juguya ka renvoyer ka tila k'a fɔ ko ni intervention t'a la ko ni intervention yɛrɛ kɛra ko b'a tɔ de juguya u y'a gɛn ka bɔ fasi la o cogo la Musa Timini munumunu ko vraiment ko lakɔli ko in tɛ se ka bila tan ko kɛmɛ min bɛ sɔrɔ parking na ekɔlidenw ka wari ani denmisɛnw ekɔlidenw ka bourse kɛmɛ min bɛ sɔrɔ le Musa Timini kalani le Musa bandinikɛla le Musa blédère le Musa blé facɛ hali yɛrɛ faga se bandini na Musa Timini ye bi faw sigi de la ka don assemblée kɔnɔ ni cɛw cɛ ko Musa Timini ko bonjour bi ba don tan tigɛ Musa Timini maliyɛnw n'a t'a dɔn Musa Timini nana yɛrɛ sɔrɔ RPM na a waati mɔgɔw bɔtɔ RPM na o kɛra Musa Timini na waati Musa Timini kɛra nin na waati mɔgɔ tɔw bɛ ka bɔ RPM na waati min na o kɛra na waati a ma da o dɔrɔn ma a ye place ɲini ka taa kɔrɔkɛ n'a dɔgɔkɛ ma Mopti mara la RPM kɔnɔ Musa Timini a kɔrɔkɛ bɛ yen ko Cheikh Timini o fana Cheikh Timini kɛra ni Timini ye o de ye secrétaire général section RPM section Mopti a n'a dɔgɔkɛ u b'a fɔ o ma ko Amadu Timini Karani o de ye secrétaire général sous section Sévaré Musa Timini ninnu ko RPM nana c'est à dire que olu ka vie ɲɛnabɔra RPM kɔni na nasɔngɔ bɛ sɔrɔ RPM na jiginɛ bɛ fa dun ka fa bɛ sabati olu ka dugu kɔnɔ tant que RPM balolen don fantanw ka wari la Musa Timini ɲinɛna o kɔ Musa Timini ɲinɛna k'a fɔ ko ale ni RPM ɲɛmɔgɔw bɛ ka fantanw joli min a ɲinɛna o bɛɛ kɔ constitution kɔrɔ min fana talen filɛ nin tuguni k'u ka maga Mali constitution na k'o bɛna ni tɔɔrɔ ye jamana kɔnɔdenw ma Musa Timini ko k'ale b'o fana défend ko parce que k'ale m'o défend ko ale n'a kɔrɔkɛ n'a dɔgɔkɛw bɛ 10 mini sukaro min sɔrɔ k'a dun k'o tɛna o sɔrɔ ko k'o dun Musa Timini kana ɲinɛ Marshal Madu bi yan Marshal Madu t'i to yen Marshal Madu n'a ka kɛlɛkɛdenw t'i to yen bi caro c'est à dire que ni n'anw yɛlɛnni sanfɛ Musa Timini ni Marshal n'a ka kɛlɛkɛdenw n'an y'an tagama i sanfɛ non i bɛ kan sugu bɛɛ dɔ fɔ i bɛ kulukuluba kasiw ni bakɔrɔni kulew ni fɛnw i b'a bɛɛ dɔ kɛ an bɛ continuer maliyɛnw Musa Timini n'a ka gangi de tun bɛ bise ta a ye mun na fasi la ka fan bɛɛ kɛ mankan ye bandini bile n'i ma kɔntan a b'i caro ni bise ye a n'a ka élément k'i caro f'i koro Musa Timini de bɔr'o la sisan u y'a gɛn kɛmɛ in tigɛra la ekɔlidenw ka parking kɛmɛ in tigɛra la ani ekɔlidenw ka siyɔrɔ wari kɛmɛ o bɛɛ tigɛra Musa Timini la a taara Igilamu na ka taa san 2 kɛ Igilamu na Musa Timini hali marifa a tun b'a ta AM kɔnɔ ani bese a bandini k'o ta bi ka t'o kɛ premier vice président ye Mali assemblée nationale kɔnɔ Musa Timini tɛ foyi dɔn maliyɛnw a tɛ pas baga dɔn nul 0 mɔgɔ tɛ moyen sɔrɔ fo k'i gɛn i gɛntɔ fɔra ka tila k'a fɔ ko n'i taara ko ni delili kɛra ko b'a tɔ yɛrɛ de juguya ko ni Musa Timini sigila ka na ko ka na intervention kɛ ko n'o kɛra don min na ko b'a tɔ juguya Ibrahim Boubacar Keïta o y'o ta tuguni ka t'o kɛ Mali assemblée premier vice président et puis maliyɛnw na taa kalama premier vice président tɛ dɔwɛrɛ dɛ ni Ala y'a kɛ bi ko IBK tanyana Isaac Sidibé k'o fana tanyana ala bandinikɛla bɛ kɛ Mali président ye a b'an bɛɛ ban nini hali ko ka tigɛ a b'i ban nini a b'an bɛɛ ban nini c'est à dire que Musa Timini bɛ bɛɛ ban nini bɛɛ hali Musa Timini da ye bandini de sɛbɛn de b'a da kan ni ko Musa Timini dɔrɔn ko ba Musa Timini kɛra ni ba Musa Timini kɛra ni ba do bi ba Allahu akibaru maliyɛnw a daw ɲɛkɔrɔ a ka lajɛ Musa Timini de filɛ nin dɛ Mali premier vice président de l'Assemblée nationale Musa Timini bandinikɛla wanɛ Timini kɛra ni bandinikɛla wanɛ ko Ala ye IBK ka kalifa minɛ a la ka Isaac Sidibé k'u ka kalifa minɛ a la ala maliyɛnw tɛ Mali ko bannen a dɔ bɛ Mali sariya kɔnɔ ko n'olu 2 si tɛ yen ko Musa Timini de bɛ kɛ Mali président ye o fura tɛ mɔgɔ si bolo mɔgɔ si tɛ se ka o kuma sɔsɔ bandinikɛla wanɛ o kɔni don o don a bɛ bandini sɛbɛn an kɔ la i tatɔ a b'a sɛbɛn i kɔ la i natɔ a b'a sɛbɛn i ten sanfɛ n'i ko président k'a kɛra ta i ba don ta ta ka bɔ yen k'i fa ka wisigi la tigɛna cori
ani k'i ma poussé a b'i fa o de la kan'i sigi ko président maliyɛnw ni Mali nana Maliya tɛ Musa Timini ninnu da man ka don diɲɛ ko foyi la dugukolo sanfɛ Mali tɛ dɛ diɲɛ fan si fɛ hali dɔrɔgutara mɔgɔlankolon ka gɛrɛ Musa Timini man ka k'a chef de gɛrɛ ye bilen a bɛɛ bɛ se badini na ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye a b'i ba tɛ sɛgi la Musa Timini bɛ badini fɔ i ɲɛna fo ka t'i faga don min na i bɛ wolo fo ka t'i sa dugukolo sanfɛ i t'a ɲɔgɔn badini dɔw mɛn i kulo la tuguni fo ka t'i sa c'est-à-dire que a ma se ka kalan a ma moyen sɔrɔ mais badini concours n'i y'a kɛ Musa Timini ni diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ cɛ diɲɛlatigɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye badini concours kɛ Musa Timini n'a mɔgɔ mɔgɔ cɛ dugukolo sanfɛ Musa Timini bɛ mention de sɔrɔ excellent excellent a bɛ diɲɛ bɛɛ da badini na maliyɛnw a y'aw ɲɛ yɛlɛ wa maliyɛnw n'aw t'a kalama fana n'aw t'a kalama ka jɛnɛya wara Mali lɔkɔliso la université la kalan kana kɛ a ye mɔgɔw ka pese ta ɲɔgɔn kama exemple fɔlɔ c'est Musa Timini kalanni Musa Timini de fɔlɔ nana ni pese ta ye Mali lɔkɔliso la ka lɔkɔliso kɛ jɛnɛyakɛyɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔw k'a kɛ jɛnɛyakɛyɔrɔ ye denmisɛnninw tɛ kalan livre tɛ bibliothèque kɔnɔ denmisɛnninw tɛ fɛn dɔn Mali université ka ci k'a kɛ bɔgɔbɔgɔ k'a fɛ Musa Timini sen b'a la Musa Timini sen b'a la donc Musa Timini aw tɛna se k'an ka kɛlɛ tiɲɛ i ka misɛn Musa Timini i ka misɛn hali mɔgɔ min tɛ e ye o tɛ se k'an ka kɛlɛ tiɲɛ o tɛ se Musa Timini ale de ye badini ni c'est-à-dire que pese ta ekɔlidenw ka pese ta ɲɔgɔn kama ekɔliso la AM ko la a sababu ye Musa Timini jɛnɛya ka kɛ Musa Timini donc Musa Timini sabali Barsal Madu bi yan Barsal Madu n'a ka kɛlɛkɛdenw bi yan an tɛ to yen an bɛ don kungo kɔnɔ ka taa an da fɔ aw zɛmɛ la cɛ si tɛ jamana in kɔnɔ yan k'o bɛ to yen jamana in kɔnɔ k'e tɛ ka ɲuman kɛ k'i bɛ to yen voilà et puis k'a da Musa Timini fana kulo kan tuguni Musa Timini Barsal Madu tɛ siran k'o f'i ye an tɛ tɛmɛ k'o f'i ye ne b'a f'i ye panparanpan hɛrɛ bɛ si a bɛ tile tant que cɛ o cɛ jamana in kɔnɔ yan ko faso wari k'i bɛ k'a gérer k'i bɛ ka baara kɛ jamana kɔnɔdenw de ye ko an ka impôt a n'an ka taxe ko de bɛ kɛ k'i sara hali n'a sɔrɔ sanpɛrɛn de b'i kunkolo sanfɛ Barsal Madu n'a ka kɛlɛkɛdenw bɛ ala t'a f'i ye fantanw k'a kɛ an b'a fɔ panparanpan wa an bɛ tiɲɛ f'i ye fana Musa Timini i ka misɛn i ye badinikɛla c'est-à-dire que i ye premier de ye badini na i ka génération bɛɛ la mais Musa Timini i mana kɛ cɛkisɛ ye cogo o cogo i mana kɛ cɛfarin ye cogo o cogo i mana da i yɛrɛ la cogo o cogo ko i mana don diɲɛ ko o ko la k'i bɛ to ko tɔgɔtigiya ta ni badini ni pese ta ye o tɛ faso jɔko ye Mali tɛ jɔ ni badini ni pese ta ye i tɛ se ka tiɲɛ fɔ Mali ko la i b'i da bɔ a la i ka misɛn Musa Timini Barsal Madu de bɛ k'a f'i ɲɛna i ka misɛn Mali a ye vidéo partager pour que Musa Timini ka se ka a kuma in ka se ka don a kulo kɔnɔ ka taa da f'a zɛmɛ kɔnɔ n'a ma kɔntan an yɛrɛ bɛ n kɛ soso ye ka don a nun kɔnɔ ka taa n da f'a zɛmɛ Musa Timini ni Barsal Madu y'a don i nun kɔnɔ ka taa f'i zɛmɛ la kana siga la fiyewu tɛ bɔ dɛ n'i ko k'i b'i nun fiyɛ i zɛmɛ bɛ bɔ o y'i kunkolo ko bannen ye pewu ne ka baga t'a la an bɛ continuer tiɲɛ bɛ fɔ jamana kɔnɔ baara bɛ kɛ fantanw ka hakɛ a bɛ di u ma Musa Timini donc maliyɛnw b'a ɲini aw fɛ aw ka nin vidéo in partager kosɛbɛ kosɛbɛ pour que Musa Timini kalanni Musa bilenkɛla wɔnɛ Musa badinikɛla Musa besetala a kolo ka se ka don nin kuma in na ko k'a tɛ fɛn dɔn k'a ka taa a yɛrɛ kalan fɔlɔ a k'i dabɔ Mali constitution ko kuma la a k'i dabɔ manamanakan fɔ la mɔgɔw ka ko la e ko k'anw ye fasoden jugu de ye ko mɔgɔ minnu bɔra k'u ka marché k'an bɛɛ ye fasoden jugu an mana kɛ fasoden jugu ye e yɛrɛ ye mun ye e Musa Timini kalanni e yɛrɛ ye mun ye badinikɛla e ye mun ye ko parce que k'anw bɔra ko ka taa an ka dusumakasa yira k'u kana maga an ka constitution na i ko k'an bɛɛ ye fasoden jugu maliyɛn Musa Timini ye kuma min fɔ a y'a mɛn dɛ ko cɛ o cɛ bɔra ka taa marché kɛ samedi don k'an bɛɛ mɔlanbolo wa k'an bɛɛ fasoden jugu ko ni dabara de y'a fɔ k'u bɛɛ ɲɛna n t'a dɔn n'a sɔrɔ wisiki de tun b'i kɔnɔ ou bien i fa tigɛna ncori de la ka na i y'a fɔ bɛɛ ɲɛna Musa Timini o de fɔr'i ɲɛna i ka misɛn badini ko tɛ ni mɔgɔ cɛ mais ko jamana jɔ ko k'i ka t'i yɛrɛ kalan fɔlɔ k'i ma kalan i gɛnna de ka bɔ lakɔli la k'i gbɛn k'i gbɛn i bɛ min dɔn o de ye beseta marifata ani banini a banna i b'o dɔrɔn de dɔn donc n'i b'o dɔn i b'i ka nationalité i bɛ se ka yɛlɛma i bɛ taa Jamaïque soit i bɛ taa Colombie banini ɲɔ ɲɛlen bɛ yen kosɛbɛ beseta fana ɲɔ ɲɛlen bɛ yen n'a y'i jaabi kɛ dɔrɔn ko feerela yɛrɛ ye Mali constitution ko kuma i k'i da bɔ a la ni mɔgɔ y'a dɔn jamana in kɔnɔ k'i tɛ tiɲɛ fɔ i k'i da bɔ a la Ibrahim Boubacar Keïta n'a ka mɔgɔw
Kasim Tipo Manasa Musa Timinikala Bananikala Kuka da Auklu Kanka for Umalen Beko Kuka for Amina ko akana maga anga constitution la ko akana magala ko yana wata maga constitution na ko baki be ga bi malila da na bi so madanna bi baki da na bi so madanna ta ga kidal muti mara ba dembe baki tiga garom na ay take kala yake amadu kufa be wa yada gani kana be uleke akata ba mali constitution ba dem sunu ko defu kele ya akata fereke ula ko ko ba na ko jinyuma kan to go soro ko mi ba ma ko ya ko ko be pela fa me shi dibila do mo do energy ka ko tiga ya sababu ko aka solution nyini ko yene mo la foro c'est-à-dire que mali éducation a bafoué ndo mali be barbato ko ka an furake ko ka tsika an furake ko warti aw bulu ko ka do fara do toro ka condition ka ko ka an furake ko no be do toro so ko ko ta ci ko no ko warti aw bulu mais Ibrahim Bokar Keita ni Musa Timini Kala ni Musa Bagini Kala ani Kasim Tipo ani Manasa ulu ko no ko war be mali gouvernement bulu ko ka sénateur keme ani biduruta ko ka no fara mali assemblée député o fana kan wa ko Ibrahim Bokar Keita fana ko ka ya Mariam Ibrahim Bokar Keita kele ka cour constitutionnel président ka ko sigi ka cour atodi cour suprême président ko Ibrahim Bokar Keita kele ko fana sigi ko wa ka tla ka sénateur biduru sigi Ibrahim Bokar Keita kele tola c'est-à-dire que sénateur ko atodi président ko Ibrahim Bokar Keita fana de go o fana choisi en démocratie 91 an yemi mine muguni kisela an joli la kan fana baw faga kan corona ndogo faga démocratie mi minana ola 91 ko non ko ni démocratie kan ni o maka ko an démocratie Ibrahim Bokar Keita ko no ko male démocratie maka ko démocratie kan ke ale na ka famille karasi ko an démocratie ka ale bo o mine auna ko ke ayra tay fanga bela jele ko ka fanga mine ka bo bela be bro ka bo juju bro ka bo député bro ko ka be fara ngon ka ke borom bakle ko ka ta da Ibrahim Bokar Keita nyakoro ne mi ya ja ka ko kana on ne fait ko kan te so pante bi ante sini mane be je fan wo fan ape ko no donc ko ka bo ko de fo bengena ko ante senge ante nyine ko ma kana ke anga constitution na bi ma kana kala sini Musa Timini ika bi hotel je pense que bi hotel ni ofi abia kili tigi ko la ita ora ni ko sa me fa mi fi e ma famia bi hotel bi to ati munu yoro ni muna ah voilà anika hôtel Mercure awo dise masama ka jabate ko fela ni fela la ko ni to ati munu yoro ni muna de fois temps en temps to ti ka panu so ko yoro ni muna kam yoro ni ma voilà donc ça termine Marcel Flane ka akéré ne dima ni bolé ka avertissement de kiye mais amenyo na o tekele bangaye madame na refro mali on ko ka fo awyana ko mali te république tuguni mali kira royaume de Ibrahim Bokar Keita ana dem bu digini sinjole Karim Keita kuni mi uja jamana ngona yakubo kala ni na uja mi uja oboke ubuga sharia ta jamana ngona ya utawu nyiniga wanu je ko ko fana malla ya te kucela ate ku musula ko nyiniga ni yu nyiniga obege be fe foki ko te tete musote mali ngona te seka kuma ni bega ko ke ni do passer mana je ko ke donc ante son sini Mariam nous be ko fe diaspora Mariam nous be français anya me uni kanoi le mois ani saba no ye vendredi na tay juma na tay ko aka marché bele babe ko bodale me akila mo mun be français awde ko kay Marcel Madou kanu ko dorete ko Marcel Madou be kuma mi fo ka be tiene fo awde ko Marcel Madou ko tiene kama samedi mi temena Marcel Madou na kele ganyo ni jama mina bo akila Amadou go mbosi fana la abeyayi donc ko ka nyini aw fana bela jele fe Marcel Madou ko kele dembe dien fa fa mali me dien fa français bu wo ko no ki kana to ko fe vendredi nata le 23 juin ko aw bela jele ganyo soro ambassade dala akata dusuma kasa irani marché bele bayna donc no o wole le mandat kera be MD bureau président français Oumar Doumbia mais adressé à là Oumar Doumbia à la sensibilisation qui a comme mobilisé mo si kana sira ay Marcel Madou ta ko ni ye ba mo ko ne 100 minutes tebele donc ne fana sigilo no ka awta la je ka awta ma ko no juma na ta ala ko ira ana mo si kana ni ko ndabla wanye appel me lancer ina fo rasbati fele betlinga fo awira to mina
ko bɛɛ k'i fakɔrɔnin wele burusi kɔnɔ bɛɛ k'i kɔrɔkɛnin wele burusi kɔnɔ bɛɛ k'i dɔgɔkɛ wele burusi kɔnɔna la a k'a f'u ɲɛna k'a fɔ k'u ka engrais ninnu ni pétrole ni fɛn ninnu ko nin bɛɛ bɛ ban k'u kana constitution ye k'u kana taa voter oui k'u kana taa oui voter ko bɛɛ k'a fɔ ko non k'an tɛ n'ala ye sebaa yɛrɛ d'a ma nin ko in yɛrɛ ka bɔ a ma o de b'an bɛɛ arranger ala k'o sebaa di an bɛɛ lajɛlen ma mais a tɛ kɛ an ka cɛsiri n'an ka muɲu n'an ka sabali de kɔ donc faransiikaw ka marché min borolen don juma don mɔgɔ si kana to kɔ Umaru Dunbiya Marcel Madou fana sigilen don k'aw ta lajɛ aw kɔni a ye anw ta ye samedi don an sigilen don k'aw ta lajɛ Amérique olu fana ka marché ye o don kelen ye juma nata juin kalo tile 23 Mariatu Kamara ni Seku aw fɛn fɛn bɛ yen aw ka ye marché ko aw ka sokolo ɲɔgɔn kan MDI ka kɛlɛkɛdenw minnu bɛ Amérique dugukolo sanfɛ ko aw ka marché k'o fana bɛ daminɛ 10h sɔgɔmada fɛ 10h donc ko MDI a tɛ kɛ n'a ye diɲɛ kɔnɔ maliyɛn bɛ fan o fan Amérique dugukolo sanfɛ ko bɛɛ ka bɔ ko ka taa nin marché belebeleba in kɛ Amérique dugukolo sanfɛ vendredi don le 23 juin à partir de 10h donc an fana sigilen don k'aw filɛ an tɛ sɛgɛn k'o la an tɛ ɲinɛ Marcel fana sigilen don k'aw filɛ n'an bɔra yen n bɛ téléphone minɛ